أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amadou El Konare Amadou El Konare ambe foli ani tanike kadi bele jelema bi ye jumaye bi ye lahoro maduni ala batu ani ala nyini sige Amadou El Konare ka don juma dunya o de sinzine do sabla ala ke do barka mai amma nyini subhanahu wa ta'ala fe i ka don onga jamana minye mali akanga jamana kishi akanga jamana tanga aka hera shuru anga jamana kono sige bonete mi ngofe i ka do jahadite mi ngofe amma nyini subhanahu wa ta'ala fe bamanji ani kalabanti ni majugu mi nyeshine do ama Allah ta'ala ka do anuche Allah ka do anuche Amadou El Konare Allah ku halaki Allah ku taki mi ni mi mbu kono ngania mi mbu la ka nyeshi jamana ma Amadou El Konare Allah ka ke tire ka du yere Amadou El Konare jamana de mi mana ke ka fo juya bi kono ka nyeshi jamana ma amma nyini subhanahu wa ta'ala fe Allah ka koshima mi nyina jamana ngo amma nyini subhanahu wa ta'ala fe Allah yere aka Allah ya kama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minye magani madina baraka makurishu baraka kama Amadou El Konare ka don nyuma ye ala de nyuma be bo ala de la ala de be nyuma ke nyuma ni ay wasara min be ala bolo ni ikado laba bala Allah ta'ala ko shura an ga de bela jilika ya rabbi ya rabbi ya rabbi Amadou El Konare ikado ni dungaye ka to nyini ke lambe bo fe wati kurol na sabula ikado minon lebeni ani taka tegi misani kunjara minye aywa ikado journaliste sedu ukanga soro premier ministre ka yoro la sisa ambe ku wolele do ambe na jekata olu tambe ingalila Amadou El Konare ni ala ni kra sone ka do kunafoni aseba kono bolembe nego krafi jibi naye wulika joke ambe kunafoni amba wolu karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ juma ye o kuma sangan kelen ko ka kulu i k'a dɔn kalimani da ye ko karamɔgɔ nana kalandenw karamɔgɔ nana karamɔgɔ nana daba tunara nana karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ ko min bɛ maa senna teliya o ko kelen de b'i dala teliya bi jumadonya in na n bala cogo bɛ di Amadou El Konare ni ye saye wulu bugo kungo kolo kono sira donbaliya te ikado sirande min ye donba kono ye abode la Amadou El Konare mbe boni sebenye seben minu kama la révélation ko dugule ku dakena ka ko dibi ma min ye sebeni nge atwa de ko masasi ma tege masaye gwanzan Amadou El Konare ikado jando nyara la koroko kadi mali bismillah na rahmani ye senedi Amadou El Konare kado samiyaji akuna kuna binedo bani ngono temena Amadou El Konare obi tamashin chaman de jira mali aka soro famba ikado senedo nga digibe minga oye kori Amadou El Konare kado jamana ngori senego makangi jando ala sabula sangosa hali ni samya jiku taw gela chaman de bita awaninga sarada nyinanzamia sigikele do kami ngono odeye aywa angere Amadou El Konare kado jamana angere ko apumate ka fo kase adana angere abarata jamana kileme kasi wajone oye munye ninga dobo songona angere firelaw fafe jamana yere bo wari bo wasa senekalo kase ka soro lafiya la ngo na tabe a gelea na mataba o fanga de kabu kosobe Amadou El Konare ka do jango dugumi no ye barawle olu koninga senge angere ko la aseka fo kasa dana kabafu Amadou El Konare ni ye jamana inda ka laje wari bu soro fen vola no kateli ibaya hanamade bele jele bisingata ishuru o ferele ano jagula iba fo ko barawere te jamana kono ikado angere koko semane kala ko segu lamni na aberata donna na usine do dale ko ale awa angere usine tigiye u ka ma ko société dukure ana jenyon u ko de ma ko société dukure DPA Amadou El Konare ka don ni chagada nzigile dunu ni bala goshira ku bise ka angere chamangla nga ikado angere sane jamana ko fe u ka bara ode nga duna mai nga ma politiki buluka ani politiki ma ani fama do be ani samdete nyamaw u ya do na do soro maraga
ka kɛ in na u taara fara ɲɔgɔn kan hakilina jugu caman bɛ yen i k'a dɔn k'o kɛ angɛrɛ ko la Amadu Ali Konare angɛrɛ ɲuman de ko don n'o tɛ angɛrɛ feereli ko tɛ a dakabana min ni ayiwa sɛnɛkɛla a b'u nimisi wasa an b'o de nɔfɛ Amadu Ali Konare k'a dɔn janfa caman ye jamana in sɔrɔ angɛrɛ ko la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye samiyaji kura kunna binnen min filɛ nin ye i k'a dɔn ayiwa barawuli mara la min ye du 100 o 100 ye Amadu Ali Konare maa 4 walima maa 5 olu de bɛ angɛrɛ sɔrɔ sabula angɛrɛ min n'a bɛ walankata ka bɔ Segu ni ka taa n'a ye barawuli i k'a dɔn ani Segu mara la Amadu Ali Konare jango cɛ dɔ bɛ barawuli o de ye CMDT ka lasigiden ye u k'a ma ko Diko Amadu Ali Konare ni angɛrɛ nana a bɛɛ sa subventionné don a bi yɔɔlɔ de ka taa feere tuguni fɛn kelen min n'o kan ka feere awa 2000 ni awa damadɔ u bɛ taa feere 3000 ni 500 walima 4000 sabula a t'i ye ɲɛna a tɛ sɔrɔ Amadu Ali Konare k'a dɔn Diko min bɛ nin baara kɛ barawuli sɛbɛnnikɛla ko ayiwa tuma min n'a ɲininkara a ko ale sekuma tɛ dɛ ko ale ka ɲɛmaaw de y'a ci k'a bila nin baara in na Amadu Ali Konare ɲɛmaa jumɛn y'a bila nin baara in na sɛbɛnnikɛla k'o ɲininkali kan ka kɛ a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ angɛrɛ n'a ma bɔli kɛ walima n'a kɛra sanni kelen min ye ayiwa jamana sɛnɛkɛlaw olu bɛ ɲani magoro la Amadu Ali Konare k'a dɔn maa kalannenw i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa CMDT baarakɛlaw ye en tout cas fɛn o fɛn bolo kɔni bɛ angɛrɛ ko la n'o ye ayiwa maa kalannenw ye olu ka ŋanamu i k'a dɔn a barika bonyana kosɛbɛ a ko i k'a dɔn jagokɛla jugu dɔw bɛ yen i n'a fɔ dukurew olu kɔni bɛ bɛnbɛnbɛn de kɛ n'u mana ni angɛrɛ kolo ye u b'a dugu fana Amadu Ali Konare nin kɛwale damadɔ min bɛ senna min ye masasi ka fɔ ye n'a ɲɛ ma fɔ a ɲɛ tɛ dɔn n'a ɲɛ dun donna jango barawuli mara la sɛgɛn ani ɲɛli kelen bɛ ka sɛnɛkɛlaw tɔɔrɔ kosɛbɛ angɛrɛ ko la a ko barawuli mara fana ye jamana min n'a fanga ka bon kosɛbɛ kɔɔri sɛnɛni na sabula san o san u bɛ kɔɔri kabila min bɔ a ye ɲɛna ka ɲi i k'a dɔn kɔɔri dakabana de don nka min ye sɛnɛkɛlaw ye u tɔɔrɔlen don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min d'alo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulew k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ daba tunkara an bɛ tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le soir de Bamako Yusufu Konate Yusuf Mana Yusuf ko i k'a dɔn awa ni manya dekun bɛ kɔɔri ko ani sɛnɛkɛlaw kan e ko an ka cɛmanjɔrɔ faga maaw ka wuli ka jɔba n'u b'a la k'a kɛ maa caman tun ɲɛna ko diɲɛ kuru kara kɛlen don k'an datugu mɛlɛku a ko i k'a dɔn o siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen la min ye i k'a dɔn Vladimir Poutine irisikaw ka faama i k'a dɔn ko a ye layidu min ta i k'a dɔn e ko a ma timɛ ka ban wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la min ye jɔn da kalama tile filanin na minisiri Abdoulaye Diop ale bilara minisiri jamakuluba dɔ ɲɛ min na i k'a dɔn sɔrɔ ni musaka ko ale minisiri n'o ye Aluseni Sanu min ye dugujukɔrɔ nafolomafɛnw lamini Seydou aw ni a damanda ka se transport Madina i k'a dɔn Abdoulaye Diop bilara ninnu ɲɛ i k'a dɔn u taara Moscou taali tun ye mun ye Wagner ko kuma ma fɔ i k'a dɔn bɛɛ dabali banna o sabula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Vladimir yɛrɛ a ka minisiri ɲɛmaw ani a ka minisiri minnu bɛ a y'u bɛɛ lajɛrɛlen ka baara bila ko a ye Mali cɛnba de ninnu kunbɛn a k'u bisimila bonya ni karama na wa diɲɛma k'aw ye k'a dɔn sira min bɛ Mali ni Irisi cɛ i k'a dɔn awa an ka jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ sira de don o kuma o de kɛra sababu ye min ye k'a dɔn tile damadɔ kɔnɔ bonya tɛ bonya ye dunanba minnu bɛ yen n'olu ye tubabu tulobilen ye olu ti bonya min sɔrɔ Irisikaw fɛ Vladimir a y'o da anw ka jamana minisiriw kan sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra sababu ye bɛnka caman bɛ yen mun bolo nɔ bilara minnu dɔw jaabi yɛrɛ bɔra kaba a ko min bɛ tali kɛ baloko la i k'a dɔn awa balo min bɛ yen n'u k'a ma alikama alikama ale kɛlen don lulu ani sanu ye diɲɛ jamana caman a t'a la ka ye yɛrɛ kuma tɛ k'a sɔrɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ gɛlɛyaba min bɛ Irisi ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ Ukrainikaw kɔni ka spécialité ba ye ni alikama labɔli ye Irisikaw kɛlen don ka sira tigɛ u la nkaki k'a sababu kɛ i k'a dɔn u n'u ka cɛkisaya ani wale cɛjugu minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a sɛbɛnnikɛla ko Mali yɛrɛ ka makama kama teriya min bɛ Mali ani Irisi cɛ Vladimir Poutine a ye layidu ta malidenw ye aw ka taa a y'aw da ka suna min ye i k'a dɔn k'a fɔ alikama wa na o dasi ka taa Mali la i k'a dɔn fɔ Maliden ka buru suyere dɔrɔmɛ 5 a k'a dun k'a fa tewu i k'a dɔn fɔ ɲagili ɲinɛnka k'a kɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in fɔra maa caman ma da la nka min ye a ma jɔ a kun kelen bɔ min ye Vladimir Poutine layidu k'a timɛna dɛ min ye alikama ale tɔni 10,000
11,000 tonnes i k'a dɔn ko olu bilara sira kan kaba u bɛna Laginɛ i k'a dɔn ka bɔ Laginɛ Konakiri ni ka n'u suru Bamakɔ ya wa i k'a dɔn buru a kuma a banna sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ni min kɛlen filɛ nin ye nin balila nansara jamana caman na a ma sɔrɔla k'a fɔ olu b'a la k'u sen don k'u bolo don hali i k'a dɔn ka talifo ta walima lɛtiri Vladimir t'a la k'a ci ka kɛ maa na ka sin ka Mali minisiri 4 wele ka sin ka i k'a dɔn ni alikama hakɛ in ka o tɛdɛ ni k'o su ka na anw ka jamana kɔnɔ a ko i k'a dɔn nin mi jɛɲɔgɔnya hakika ale kɔni sɛbɛnciya Mali ani Irisi ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye Irisi yɛrɛ ka fangabolo min bɛ sen na ani anw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko nin tɔni 11,000 a bɛna na cogo min na o de bolo dalen filɛ dɛ min ye i k'a dɔn a wa kɛnyɛrɛ ye jɛkuluba min bɛ yen n'o ye groupe Keita ye tɔni 7,000 min ye i k'a dɔn Grand Moulin du Mali tɔni 2,000 i k'a dɔn a wa Moulin du Sahel tɔni 2,000 i k'a dɔn ninnu kɔni tilalen don nin tilacogo nin na k'a tɛntɛn fo ka n'a to Bamakɔ yan alikama a ka kɛ Bili Haki Mali la wa an ka buru ani gato k'a bɛɛ lajɛlen dilan sɔgɔma daraka kɔngɔ ka ban Maliden la kunnafoni filɛ an ye min mɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konaré ne dɔ bi yaala ni dɔ tinɛ ye a ka nbala kɔnɔ siga t'o la Amadou Konaré n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 593 sɛbɛnnikɛba i k'a dɔn u k'a ma ko AO a ko di AO ko a k'i k'a dɔn alikama n'a nana jamana kɔnɔ n'a ye bɔli kɛ Amadou Konaré min b'a baara tɔ teliya o de ye masinba minnu bɛ kɛ sababu ye min ye bayɛlɛmani ye k'alikama bayɛlɛma k'a kɛ gato ye walima buru ye Amadou Konaré i k'a dɔn o baara kɛba o fana ye denmisɛnnin funakɛni dɔ ye sifin don o don a to a de ko Amari Salian Daw Amadou Konaré i k'a dɔn Salan Daw denkɛ dɔ ka bɔ Segu belebele funakɛni denmisɛnnin jini Amadou Konaré i k'a dɔn ale ye hakilina min sɔrɔ Maliko la o de ye machine minnu bɛ kɛ ka buru dilan machine minnu bɛ kɛ ka gato dilan Amadou Konaré o spécialité b'ale de fana bolo a ko min ye boulangerie buru dilan machine Amadou Konaré kamalenni a tɛ diɲɛ baara foyi dɔn n'o tɛ jagofɛ ka ca nka a ɲɛsinnen b'o de ma Amadou Konaré n'a ɲininkara a ko ayiwa o de bɛ kɛ sababu ye min ye baarakɛbaliya o ka ban ni maa min ye boulangerie machine san i bɛ maa 10 maa 20 da baara la buru feerela bɛ caya Amadou Konaré a ko nin funakɛni a ka nin wulikajɔ ni cɛsiri i k'a dɔn a kɛra wasaba de ye wasa in laban nana walankata ko min ye farafin jamana tɔw ye bɛɛ lajɛlen ka girin Mali kan u bɛɛ lajɛlen bɛna Amari Salan Daw de nɔfɛ i k'a dɔn buru dilan machine kabako ale de y'a ɲɛdɔn nin denmisɛnnin funakɛni Amadou Konaré k'a dɔn Segu ka den don n yɛrɛ dɔgɔnin don a ko a ka wulikajɔ ni cɛsiri nin kɔni hakilina in dara a fɛ ka ɲɛsin dɛmɛ ni dɛmɛ baarakɛbaliya ani funakɛninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min Amadou Konaré kabini Segu n'o labɔra a la a ye Bamakɔ magɛn Mali fa bɛɛ lajɛlen magana Amadou Konaré an bɛ donni min na ko bi Gabon min ye Congo Brazza ye min ye Cameroun Amadou Konaré ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna machine san yan ni ka taa n'a ye u ka jamana na Amadou Konaré a k'i k'a dɔn buru dilan minnu machine minnu bɛ buru gosi ka gato gosi Amadou Konaré k'a dɔn n'i b'a ɲini a fɔ ko Amari Salian Daw sɛbɛnnikɛla ko a ko nin denmisɛnnin ncinin a y'a salo bomosi fɛ sabula a bɔra du min kɔnɔ jagokɛla du don a bɔra cɛkɔrɔba min na n'o ye Basalen ye ka bɔ Segu waratigi Modi Amadou Konaré a k'i k'a dɔn n'a kun ma kɛ tan mɔgɔw bɛ ɲininkali de kɛ yalima mun kɛra a ko nka nin kamalennin ka nin cɛsiri ani wulikajɔ ka jamana fa bɛɛ lajɛlen labɔ ka farafinna labɔ Bili Haki mɔgɔ sigilen kun don ni nin ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ Daba Tunkara min bɛ se min na n'o dir'o ma jamana in bɛ diya kunnafoni sɛbɛn aujourd'hui Mali El Hadji Abe Haidara nin ye i k'a dɔn a Serifukɛ a ka sɛbɛn ye a ko i k'a dɔn ni nafoloba yari kasa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a i k'a dɔn o yɔrɔ kɔni o tondonni bɔn k'u ka bɔ sen kan ale kuma bɛ ciya kosɛbɛ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka taa Simo Telecom a ko mun makan bɛ i k'a dɔn a Sino Telecom na bi dɛ a kisɛ ye mun ye Abe Haidara a y'a ɲɛɲini a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye sugubulon dɔ de dili ko kuma fɔra sugubulon min n'a nafolo kasabi bɛ t'i jɔ yari miliyari 9 a ko i k'a dɔn ka b'o kuma de fɔra o de ye diɲɛ magobatigiw tɔji wuli ni k'u hawuja i b'a fɔ ko jakuma bɔnbɛ naji bɔnbɛ jakuma tɔnna sɛbɛnnikɛla ko nin ko in bɛ tali kɛ mun na min ye i k'a dɔn sugubulon dɔ bɛ yen n'a bɛ ɲɛsin i k'a dɔn subahana mansin dɔw doncogo ani u bɔcogo ma olu yɛrɛ ka se ka sigi sen kan waasa ka se ka jamana a yɛrɛ ka cakɛdaw ka olu sɛbɛkɔrɔ lakana
fana cogo na ɛlɛ ni hohahomasi kana kɛ sababu ye ni ka se ka paraw bila jamana ale ka kunnafoni di siraw la jango ni subahana manjingo kile na sɛbɛnnikɛla ko kabi o kow de bolo dara an ye k'a dɔn a lalaw la sariya b'a fɔ a ka tɛmɛ cogo min na n'o ye ka i k'a dɔn wele da ni ka appel d'offre kɛ n'o ye sugu bulon ye maa minnu bɛ yen n'olu dalen b'a kan ko u ka i k'a dɔn cakɛda minnu bɛ yen n'u ɲɛsin subahana mansin ma n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka i k'a dɔn u bolo bɔ nin sugu bulon in nɔfɛ n'a sɔrɔla ka jamana yɛrɛ ka awa haminaw mafa a ko i k'a dɔn o de bolo dara kabi juin kalo tile gale sɛbɛnnikɛla ko nka ko gɛlɛya yɔrɔ kɛra fɛn min ye ni ye fɛn o fɛn bɛ tali kɛ Mali bilama lakanani ko la jango subahana mansin kibaruyaw bɛ folofolo minnu sanfɛ i k'a dɔn a tɛ se ka kalifa biye la o tɛ se ka kɛ i k'a dɔn sugu bulonba ye k'a walankata k'a kɛ batɛmɛsira ye sabula Mali jugu ka ca kɔkandaw ni sokɔnɔtaw ani k'a dɔn k'a fɔ juguladɔ mun yɛrɛ bɛ yen n'olu b'u yɛrɛ kɛ i k'a dɔn jamana maasɛbɛw ye k'a sɔrɔ n'u b'a la ka jamana feere juguw ma n'i ye sugu bulon dayɛlɛ o bɛɛ lajɛlen ka n'i tɛgɛ hohaho kɔnɔ a ko i k'a dɔn jamana laban ka kunnafoniw a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ maa dɔ tigɛ maa min ni a man kan o de kama n'i y'a mɛn i k'a dɔn appel d'offre restreint n'o ye ka se ka kooroni dɔ kɛ k'a dama bɛrɛbɛn i k'a dɔn bɛɛ tigɛ kana se ka d'a kan u ye i k'a dɔn sugu bulon laɲini de kɛ o kɔnɔna la a ko o de kɛra sababu ye maa dɔ garisɛgɛ donna la olu garisɛgɛ donni a la i k'a dɔn o de ye tabila foroba mugu la sabula maa minnu bɛ yen ni olu kɔni dun b'a nɔfɛ a yari 9 nin suma nɔfɛ olu m'a sɔrɔ min kɛ nin dɛ olu de kɛlen don ka pindi ta ka bɔ ta ka dununba ta u b'a la k'o fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛnnikɛla ko maaw ka t'u mago la nin ye k'a dɔn a wara bile bolo kɔni m'a dɛsɛ zaban o zaban ma a b'a fɔ k'o de sɛbɛkɔrɔ kumun bɛɛ n'o tɛ min ye nin sugu bulon min latɛmɛna a tɛmɛna tɛmɛcogo hakika la wa nɔgɔ t'a la a diɲɛ bɛ pasi sɛbɛnnikɛla ko misaliya ye mun ye n'i ko k'i bɛ sugu bulon dɔ boloda ko ni maa min ye arajo jɛkafɔ baarakɛla ye e de bɛ se ka i ka sɛbɛn don a la e maa min tɛ arajo jɛkafɔ la e bɛ se k'i ka sɛbɛn don o la cogo di i k'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ taa ni k'o d'i ma o kuma i k'a dɔn nin ne ye gɛlɛyaba ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la marché min filɛ n'a dira i k'a dɔn Simo Telecom to a la min ye i k'a dɔn miliyari 9 ko u bɛ a fɔ bɛɛ lajɛlen ye bi ko a diɲɛ i ko fara kɔnɔ ji wa nɔgɔ kasa kelen t'a fɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ aujourd'hui Mali la a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point tumini o don sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko AD Amadou Konare taamakɛla ni taama ma jɔ bolo fifa jɔ man di abada Amadou Konare i k'a dɔn jamana so a kalabantiw ni nangarabaw u yɛrɛ bɛ bɔ cakɛdaw de la u bɛ cakɛda minnu na kabako Amadou Konare jamana baraka kule jamana a kuranko gɛlɛya min ye taji ye gazuwali Amadou Konare a nani jamana kɔnɔ jamana faamaw bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la centrale minnu bɛ yen i ka don ka se ka taama taji kana mange maa minnu b'o wuli ka jɔ la n'o ye ministre de l'énergie n'a jɛɲɔgɔnw ye maa wɛrɛ b'olu cakɛdaw de kɔnɔ minnu ko nin baara ka jamana yɛrɛ sigi a sɛsabara kɔnɔ a ko nin ko in bɛ waati jan bɔ min ye Balenge centrale Amadou Konare k'a dɔn n'u ye taji kɛ dingɛ kɔnɔ u k'a kɛ dingɛ kɔnɔ ani dɔw k'a bɔ yɔrɔnin kelen Amadou Konare a ko i k'a dɔn nin ko in bɛ senna a bɛ san caman bɔ maa joli joli de bɛ baara kɛ Belenge Amadou Konare i k'a dɔn n'i tɛ ko in galama nka jɛjugu min sigilen don Amadou Konare k'a dɔn dɔw ye b'a bɔ dɔw bɛ bɔ n'a ye kɛnɛma dɔw bɛ taa feere dɔw ye wari minɛ n'a ye ka na Amadou Konare k'a dɔn jɛjugu réseau juguba de ye nin ye Balenge sɛbɛnnikɛla ko awa ministre de l'énergie a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri a kabini ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye sabula n'u ye awa taji kɔni kɛ dingɛ kɔnɔ k'a fɔ Belenge bɛ marché Balenge bi marché n'a ye Amadou Konare k'a dɔn kamiya y'a sɔrɔ a kɔnɔ yɔrɔ min u bɛna salo ka bɔ ten i k'a dɔn awa bidɔn de bi fa Amadou Konare awa bɔ bi kɛ n'a ye gardien minnu bɛ yen u b'a bɔtɔ ye o ni yɔrɔ de bi d'u ma u k'u da de Amadou Konare k'a dɔn ni lakana tigilamɔgɔw bi bɛn olu fana nin yɔrɔ de bi d'u ma u k'u da de sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana kelen Amadou Konare k'a dɔn bɛɛ bɛ kule kan k'a kɛ kurantigɛ barika bonyana janfa barika bonyana yalima mun de bɛ énergie la o centrale minnu bɛ yen ni essence bɛ k'a dingɛ kɔnɔ Amadou Konare jɛjuguba dɔ de sigilen don i k'a dɔn ni faama m'u ɲɛ yɛlɛ sa a ko maa de tɛ Balenge walima Balenge lamini na min tɛ nin janfa in kalama Amadou Konare k'i t'a mɛn maa si da nin ko in bɛ kɛ yalima min ni min b'a kalama bɛɛ bɛ dɔ de sɔrɔ wa Amadou Konare maa bɛ ɲininkali kɛ sabula jamana bara ka janfa k'a pɔtɔ Amadou Konare bɛɛ dadelen don a ka Balenge nin ko ɲɛ sɛbɛn ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant maa min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Abdul Damele Abdul kumana a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa nisɔngoya taamaba dɔ tun bololalen don i k'a dɔn sini kalo tile 11 i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ
a ko ka do mara nyema no gouverneur ye a ko ya yira ka fo tamani akabwa jwa akoro yamoria ti duma sebeni kala ko ni metalike muna ni ni hakili bala kile fulani na kinywana do fanga boyana sabe kala so ba do la ko mi ma ko FTK no ye ka do awa sabe kala so nye minye muruni bezeu gongoro ani ka do nga fo martu olu ko ni bora ninga kongo nywana sebeni kala ko ka keni o ko donjugo ani ka do kanambalia ani hiha hini tibitaba wale mumeni sabe kala so la jekulu do be ka do no ye dine funenge jekulu ye olu du farala nywanga ka fo ku bi na ni sogo ya tama ke fini tama mimbe nu bi na ke basiri ani be kono awa association musulmani di Mali akonga minye ka do mara nyema ko nyobe nyobugu takambala etese ka boki yeri bololo te ni mateme jamana kale do ka sariya muvo ode kara sababu ye uye sebeke ninga ikado ya moria nyini mako mara nyema fe ako ayu jabi aya yira ka fo tama mimbe ni aya nyini sinikalu letani kele ako ka keni jamana akalla kana go be bolo minga bi ako ikado nga fo nunu nye koye minna saka ya moria o kuma ama nyini awfe jamana de nyumanya kono aka seka ni ndama yi aka nyongiri ama fo ye jako ya de nga minye jamana yere be dabolo minga bi aya nyongiri o kama sabula nyugo obi nyaga lawule aw bina jama boni nga yeri bololo andu me ibati mina do farale do lakana bolo fere ka sabu ke jugu be sina jugu bu so jango sebe koro deseme ubala ku dogo jama kulu chela o kuma minye tamai aka bo aju akoro o kibaro ya ndira nunu mayoro mina anake ni mabakoro hagili juru chala ndo yu funa blasrawo sabula uyu ka tonde nwele uya jirawla ka fo tama mimbe na tumbulo dame sini sibiri jongo ala ko ka bolo ka sabula minye yamoria masoro o ni dora te mami ngono jamana sari atigu ko akana tama ka dalu boninga datali o kuma minye hagili nyumanya bolo ka utara nywanye wa machamanye hagili na fo uko lukuna nga wulika jote dora koi mani save kalazo kanambali ya mimba kono bisi baza wale munumba kono ni fuma siri adana sisa dodo abina take maka suguneke akakla ka bo saka bo la ningichi wako abina gele ya kusebe mo banyi ni jamana fama fe ke do keta ka chambali kono de nga save kalazo nunu numa fereke ka dala be alaba abina ke ka do jamana kono sabula minye save kalado min ka du ye ubake wa ikado fo iti bwala ko oman kuna fole fle anye mi mo lende pana kono ukaso madai na amodel konare ne mishi pasa ka daburu sama o ta sogo kishi dunima amodel konare mbi boni sebe mi nuka ma aujourd'hui mi nye fasiri Bouakar Paitawo nya ka sebe ni nye bakatiri ki nye ko ye shiekele o de ka fusa nya me shiekeme mi nye wuli ka joni tetire furu babara mi nye moye ni bele jile bi take ina fo directeur général de la police bakatiri ki ambe amodel konare ambe mina ikado ambi bo kono mi nye police directeur généralier amodel konare ati sara mana ati fembo maye ikado police so minumbia abi balika wulete kasinga tishuru abo komisari ka bureau kono kasinga bele jele ka do be ka bureau kono kilingili bara fo bike kata bele jele lade amodel konare ni ba fe ikere fe ma walma ibe minu nya ukasira uka bara ke kanye ina fi yera betugomi aketugo de ni ibi balika tu lade sebene kala ko akoju kala kile woro temene minye police nationale a directeur ba Souleymane Traoré minye inspecteur général de police Souleymane Traoré anana wulika jo boloda minye commissaire de police so minumbe premier arrondissement deuxième arrondissement cinquième arrondissement Bamako amodel konara amisara mana absinga balika wulete kaka mo fora nwanga ay wulanga tani nyoroina nu yanyi nga ko rod mai aba fa yanga ta nu wulila pumami abi nye ci premier arrondissement absinga karika dote amodel konara kalo yanga de yenye sebene kala ko ako directeur akani mbara ngunde doray amodel konara kata ke don laje barala wuli ka joni kesri min bolo daledu kangari minu daledu nasoro olu bato ledu haklina minu wora police kula no olu bele yele dafaledu amadel konare aya jira kafo ni mbara kura min damne ni vlafe wani debito sina mbora kunu ngo premier arrondissement na ota balika tafini amadel konare ka don majlika se sijemna ota balika se sebene kala ko ati salamana atale ko ni kangari chamanda amadel konare aya jira police ula police ya ere minye police ke kangi jojoro mina jamana kono sabula anga jamana abidanga mina bamanja wale ani mamuru tilo nyeshino do anga jamana mo police ke kanga labe de sa kalutal fla ka foka bi kele de kono ani lafia ma wallahi amadal kono re obi soro mina fini dungu nyuma bavla dungu nyuma samara dungu nyuma o te kilenyi obi baraka yoro minuno o yoro kanga jeya barko yoro te ika don no mada yoro te ika do sa kalutal fla police ke kaka wati sabu digi yoro te voilà
a ko i k'a dɔn politique n'o de ka kan Amadou Ali Konare i k'a dɔn carte d'identité dilan yɔrɔ musow ani bamanjuw minɛnen bɛ ka bila wo minnu kɔnɔ a taara i ɲɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan sariya bɛ minnu kofɔ a n'a ye kangari da politique ni baara min man kan politique kan k'i hakili to fɛn min na kangari minnu dara policiw ye a y'u bɛɛ hakili jigin nin na kelen kelen cɛ wo cɛ n'i sɔrɔla a fili la Amadou Ali Konare i ta fila ni tila min ye directeur général ye i k'a dɔn tuma min n'a ye kangari ninnu da a nana wuli ka jɔ boloda baaraw kan ka kɛ ni hakilina minnu kɔnɔ faamakuraw ani jamana transition bɛ baara min nɔfɛ a nana olu bɛɛ lajɛlen jalatigɛ o tuma u k'u cɛsiri sabula baara nafa foyi t'a la cɛsiri kɔ polisiya nafa tɛ foyi ye cɛsiri kɔ Amadou Ali Konare u k'u janto u yɛrɛ la k'u janto jamana na sabula u bɛ sara o de kama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don ko kuratu l'indicateur du renouveau Hadama Jabatɛ i k'a dɔn masigikaw ka Hadama a ye sɛbɛn kɛ Hadama ko a bɛɛ n'a ta an bɛ ɲini ka kɛ n gɛrɛ ye ni ka an yɛrɛ furu fara a ko min ye diɲɛ seleke 4 farala ɲɔgɔn kan minnu ye ŋaniya jugutigiw ye ka dɛngɛrɛnɛ cogo anw ka jamana kan a ko i k'a dɔn ni maa ko i k'a dɔn n ka ɲɔ ti wa i ka so i b'i la ɲɔ bɔ k'a mun ɲini o fana ka so a ko i k'a dɔn CEDEAO maaw ŋaniya juguya yɛrɛ bolo kan u kɔni ye i k'a dɔn dɛngɛrɛnɛ dɔw ta minnu bɛ yen n'a tɛ diɲɛ sariya si la jango CEDEAO yɛrɛ ka sariyaw kɔnɔ ka i k'a dɔn ɲakili bi Mali kan ka karangadaw suwa karaw i k'a dɔn ka Mali yɛrɛ jamana caman tigɛ Mali la ka Mali yɛrɛ sen tigɛ u tɛ taa jamana caman sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabi o kɛra an ka jamana faama kuraw i k'a dɔn u n'u ka denmisɛnninya ani i k'a dɔn u ka wulikajɔ bɛɛ olu kɔni y'u sigi de ka hakili jagabɔ kɛ maabakɔrɔ minnu bɛ yen ka hakili jagabɔ kɛ ni u ye an bɛ se ka nɔye kɛ walasa k'an yɛrɛ bɔ CEDEAO ka ni ɲakiliw kɔnɔ fɛɛrɛ caman dir'u ma bilasirali bolo kan o de kɛra sababu ye u y'u sigi ka hakili jagabɔ k'a fɔ an bɛ min kɛ ɲɔni min bɛ Mali kɔnɔ saɲɔ min bɛ Mali kɔnɔ bagan min bɛ Mali kɔnɔ an ka fɛɛrɛ kɛ k'olu fana don karanna na lɛ ni i k'a dɔn o waatiw kɔnɔ i k'a dɔn awa gɛlɛya kana taa ka jamanadenw bolo da jamanadenw kana degun sɔrɔ a ko de kɛra sababu ye ka sariya ta min ye bagan o bagan bɛ Mali kɔnɔ a misi a saga a ba a sɛ a si hali pigeon a kana bɔ Mali kɔnɔ ka taa kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ la nin waati na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a n'a fɔ i n'a fɔ i ɲɛ b'u la a ko ja Mali ye nin sariya min ta maliden dɔw yɛrɛ de bɛ yen ka wolo Mali la ka mɔ Mali la olu de b'a la ka an ka jamana kankɔrɔbɔ ka jamana faamaw ka sariya sɔsɔ ni ka taa Mali tunama da kɛrɛfɛ jamana dɔw ma u ka kɛwale ye min ye i y'o dɔn de i k'a dɔn u bɛ se ka misikulu dɔ gwɛngwɛ i k'a dɔn ka don furatuw fɛ ka u k'u ka ho i k'a dɔn ka tɛmɛ i k'a dɔn ka Mali yɛrɛ dancɛ bɔda k'o cɛci ka sin k'u t'olu diyagoya feere Kolowari wa n'a misi kelen ye 1000 ye u bɛ t'o feere 500 minnu ye 880 u b'olu feere 1,000,000 sɛbɛnnikɛla ko mɛnna n ka ko la ani n dora la olu bɛ ɲɔgɔn da fɛ a ko i k'a dɔn jango kɛwale min ni aw b'a la k'a kɛ jamana yɛrɛ ka hakɛ bɛ aw la Ala dun tɛ ji to nɔnɔ na sabula Mali bɛ cogo min na bi jamana faamaw bɛ cɛsiri bɛɛ lajɛlen na kɔli foyi kana kɛ min bɛ kɛ gɛlɛya ye jamanadenw kan n'a fɔra bagan tɔni min bɛ i k'a dɔn aw b'a la k'aw den ka bɔ ni o ye a ko i k'a dɔn Ala nana bɔ u kɔkɔrɔ kajolokaw fɛ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Mali ni Kolowari dancɛbɔyɔrɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara brigade de gendarmerie min bɛ yen n'a ɲɛmaaba o ye i k'a dɔn chef de brigade kajolokaw fɛ yen major Musa Bala Sanu Sanu y'a ka cɛdenw bila i k'a dɔn gendarme maa ɲɛmaw yɛrɛ ka i k'a dɔn sariyaw kɔnɔ ka se ka karangada bɛɛ lajɛlen su a ka ngɛlɛnkɛ da min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa u ye dɔdɔlimali kɛ ka dɔdɔlimali kɛ maa 5 bayango bɛ yen u taara tɛgɛ kɛ olu la k'u ta bɔrɔ kɔnɔ caw i k'a dɔn k'a fɔ ka taa sɔrɔ maa 5 min ye i k'a dɔn funɛnkɛ ni maa 7 min ye san 30 cɛkɔrɔba 2 san 60 olu de ka kɛwale ye nin ye a ko n'i y'u ta k'u lajɛ i k'a dɔn ninnu di malo u ti sɛma min ye sariya ye fɛn min fɔ jamana kuturu président ka décret ta ko Mali minɛbaga kana bɔ aw de bi jamana kankɔrɔbɔ o kuma aw ye mele maa sugu ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen min ye ɲininkali busanmisɛnnin guwanuw la a yɛrɛ k'a fɔ ninnu baarada tun ye nin ye o donni kama misi 58 ani baganmisɛnnin caman i k'a dɔn u tun bɛ la k'olu dɔ furatura u bɛ t'olu di i k'a dɔn Kolowarikaw ma min ye i k'a dɔn awa gendarmew ka maa ɲɛmaa kɛlen kɔ ka danganiya sɔrɔ sa ale sini ka sɛbɛn kɛ ka sin k'a susa ka sin ka taa da kajolo procureur ɲɛkɔrɔ kaki ka sin ka o yɔrɔnin bɛɛ ka sin k'u don wotoro la ka t'u suuru o tɛgɛ kɔnɔ ye o tuma u ka kisaw b'o bolo kan kajolo tribunal la nin waati la kunnafoni filɛ an ye min bɔ l'indicateur kɔnɔ a ka bidon bɔli la Jimson contrôle an ka César premier min TTT min bɔ ka sɔrɔ ka segin ka na
karamɔgɔ de b'a tungora maa nin tɛ bulon min nɔ i co ala kuma duman di fɔ ye kana siga n bala cogo bɛ di bi Amadou Konare ne i jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan ni y'i sigi mɔgɔ b'a fɔ k'i taara i bɛ tunu Amadou Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui i k'a dɔn kunnafoni tigi a tɔgɔ de ko ABH o don min ye sirifukɛ ye a ko i k'a dɔn an ka jamana den a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliden k'an ka tigi sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ jango ni nkalon dar'o la an k'an ka wuli ka jɔ bolo da ni nkalontigiya Amadou Konare i k'a dɔn diɲɛ jamanaba fɛn o fɛn bɛ yen ɲɛtaa ani dabali ɲuman n'a tigɛlen bɛ i k'a dɔn i b'a sɔrɔ a jamana denw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ Amadou Konare n'i ye Mali ta k'a lajɛ fɛn min ɲɛnen bɛ anw fɛ yen kosɛbɛ o ye sɔrɔ bosobaw ye minnu kɔni ka wuli ka jɔ ni cɛsiri i k'a dɔn tɔgɔ ye diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen munumunu Amadou Konare k'a dɔn dan tɛ Mali kelen ma ayi a k'o cɛkunba dɔ ye Sanba Bacili Maliden don i k'a dɔn funakɛnin don Amadou Konare farafinna dugu tɛ yen i k'a dɔn a kelen tɛ ka cɛkɛda dayɛlɛ yɔrɔ min n'a ti baara kologiriw da ko o jamanaw sɛgɛrɛ Amadou Konare tile 2 in na i k'a dɔn tɔntiɲɛ dɔ talen bɛ k'a sɛgɛrɛ kunnafoni di siraw kan i n'a fɔ a bɛ sugu bulon minnu kɛ k'u ma ɲɛ walima baara ma ɲɛ min y'a bɛɛ a ko nkalonkisɛ bilen Sanba Bacili n'i y'a ye a bɛ taa ka segin san tan ni kɔ baara kelen kan k'a kɛ duguw la i b'a sɔrɔ danaya de nana n'a ye wa i b'a sɔrɔ baara kɛlen de ɲɛna a ko wulikajɔ min bolo dara fɛ Laginɛ Conakry i b'a ye k'a fɔ ayiwa maliden yɛrɛ dɔ dɔnnen bɛ o nkalon n'o tɔgɔ tiɲɛ na nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye Amadou Konare a ko Sanba Bacili Laginɛkaw fɛ a nana wulikajɔ boloda yelen min n'a bɛ salo ka bɔ tile de la i k'a dɔn n'o ye solaire ye a wulikajɔ ani sugubulonba dɔ a nana o ta k'o boloda o jamana ka Laginɛ jamana na tabako a ko n'i y'a kota k'a lajɛ a wulikajɔ ni cɛsiri Sanba Bacili ye baara min kɛ a sugubulo taara k'a d'a ma lakika de la dɔw ko ni nkalon tigɛ k'a kɛra gere nkalon nin ɲɔgɔn na sugubulo Amadou Konare kabini san 2011 a ko min ye solaire ye i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw bolo kan Sanba Bacili yɛrɛ nana usine dilan usine min kɔni n'a fanga bɛ t'i jɔ min ye dola wari miliyɔn 19 a n'a kunkanfɛ a ko i k'a dɔn o de nana ni hakilina ɲuman ye sabula a ye lampadaire minnu dilan Laginɛ Conakry garanti dira a fɛ a fɔra ko baara in ka kɛ i k'a dɔn san 1 nka baara in di Sanba ma a y'a salo ka taa da kalo 8 Amadou Konare k'a dɔn kalo 8 kɔnɔ a ye garanti di san 2 tɛmɛnen kɔfɛ Amadou Konare k'a dɔn ni batteries ni o ɲɔgɔnnaw ma fali ni k'i bɛna o kuma ta k'o kɛ kuma wɛrɛ gansan ye sɛbɛnnakɛla ko a ko i ye nkalon da Sanba Bacili la a ko n'o tɛ a bɔ marché minnu dira ma n'a y'a marché bɛɛ lajɛlen exécuté ka taa gun o de kɛra sababu ye u k'a wele a ko don min a bɔ marché in bɛ boloda tabale de gosira min ye société ye i k'a dɔn japonais min ye a Laginɛkaw yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ye kan bɔ Sanba Bacili ye wari min fɔ o wari de da kun ka nɔgɔ ka tɛmɛ bɛɛ ta kan o de kɛra sababu ye sugubulo ka d'a ma a ko u ye lampadaire ko kuma min fɔ min ye batterie a fɔra de waati batterie in bɛ fali Sanba Bacili garanti min di garanti dafara i k'a dɔn lampa ma tigɛ ni lampa tigɛra k'a sɔrɔ a ma batterie fali sɛbɛnnikɛla ko o ye Sanba Bacili nɔ ye wa a nɔ tɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma min ni lampa dɔw sara u y'a wele ka kuma in fɔ a ye a tulo donna ŋunuŋunu na a sina ka wuli ka jɔ boloda a batterie n'a maɲɔgɔlɔ bɛɛ k'a fali a falennen courant yelen kɛra courant ye sɛbɛnnikɛla ko Laginɛkaw ka télévision yɛrɛ y'o sɛbɛn di ni k'a bɔ k'a jira diɲɛma na hali bi n'a ka bi mun de kuma lankolon bi kan ka fɔ a ko n'i ko ta k'a lajɛ maliyɛn t'a yɛrɛ ɲɔgɔnna fɛ ni tuwa tiɲɛ tɛ min mana kɛ ŋana ye min mana tuwa sɔrɔ min mana nafolo sɔrɔ min mana baara ɲuman kɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ sɛbɛnnikɛla ko maliden yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye k'a den tiɲɛ ni ka sɔn ɲini k'o da den la a ko Sanba Bacili ka ŋanaya kɔni o tɛ bilako ye a ko nin dankɔrɔba in wulikajɔ min bolo dara fɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ farafinna o duguba tɛ yen Sanba Bacili tɛ wele yɔrɔ min ka taa baara kɛ a ko nafolo kasabi min n'a bɛ baara kɛ la i k'a dɔn a bɛ fɔ dollar de la n'o tɛ min kɔni ye CFA ye an t'o kuma na a ko jeunesse bu Abidjan min
ye Pretoria ye ka tɛmɛ Dakar fɛ Senegali Guinée Conakry min ye Gabon Libreville o dugu de ta farafina safa Bacili a bamalen tɛ yɔrɔ min Bacili sɛbɛnnikɛla ko dankɔrɔba in a ko i k'a dɔn Mali den do Juguarambe den do Sekina Hamala Bacili den do kabako i ye Sekina Bacili dɔn Sekina Hamala Bacili y'a to a de mɛ da député Turto ne ma ye o a fɔra ale fa ko député Turto a ye député ya k'ale ka kɛlɛ bɛɛ kun ye Turto de Juguarambe tɛ ni ko Juguarambe a ko ko misiw a dun taara o kama dɛ voilà an minnu y'i ta k'i k'olu ka kungo ɲɛnabɔ ni jɔnkɔrɔmɛw ka misiko o y'u sɛbɛ a b'o kɛlɛ de kɛ non kamalen anw y'an députéw ta olu ma foyi kɛlɛ kɛ u yɛrɛkun ani n'i y'i jɔ ɲɛ n bɛ mobili boli ka yɛlɛ ka foyi ti bɔrɔ député non a ka député ninnu député tigi nata ni ne yɛrɛ tɛ maa si ti ta Bɛlɛdugu bilen ne yɛrɛ de bɛna kɛ député ye sa ka munɛ bɔ Bɛlɛdugu kan a ma i ne Seydou an ka ɲɔgɔn fa i kɔrɔkɛ kɛ an bɛ Seydou nommé ministère la u bɛɛ ka to yan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ tigɛ don teliya la bamananw ko n'i ye maa min ye yafa ɲini ba la kana se a tigilama i k'a dɔn kokolonkɛla don maa bɛɛ a guwan o guwan ko yafa ma an bɛ taa ɲɛfɛ min ye i k'a dɔn kunnafonidi sɛbɛn i yɛrɛ k'a fɔ ten i ko nin jɔ a tunun dɛ min ye i k'a dɔn la rédaction nin y'u ka sɛbɛn ye le triomphe du Mali i k'a dɔn k'a fɔ olu ye sɛbɛn kɛ triomphe du Mali ko yala mɛ fɛn kelen balanin bɛ n'o bɛ k'a to i k'a dɔn tribunal de commerce Bamakɔ yan olu dɛsɛ mɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigɛlen kɔ k'a ba tayi danganaya minnu ka kan ka di i k'a dɔn Mahamadu Sakɔ n'a jɛw ma i k'a dɔn ko munna u dɛsɛ mɛ ni k'o di dɛ ko meleshi bɛ nin ko in jukɔrɔ sɛbɛnnikɛla kɛlen don k'a yɛrɛ ma ɲininka a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ cakɛda bɛ yen ko min ma ko société énergie durable n'o ko a ma ko ERD SAR la a ko i k'a dɔn sariya dɔw taara ka danganayaw ta ni k'ale filenkolonci k'a dankolonci k'a tɔnɔmada k'a kantigɛ ni i k'a dɔn a co a sama ka bɔ i k'a dɔn Mali sanni feere o gafe baaraw kabi mars kalo tile 11 sa 2021 sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲa k'a fɔ sa i k'a dɔn ko ne taara n ka dossier don concours la o tuma ne ma passe i n jɔ a yɛrɛ bɔra la concours ma kɛ a tɛ n'a sɛbɛn segin ma a ko i k'a dɔn mais gɛlɛya bɛ o rɔ sɛbɛnnikɛla k'o de kɛ mɛ kamanagan ko ba ye an bɛ donni min na i ko bi a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ i k'a dɔn hakilina jiginna ko jɔnni b'a fɛ k'i yɛrɛ makala jɔnni bɛ i k'a dɔn yɛrɛ kɔdugo la i k'a dɔn ka i ja i k'a dɔn nin jiri jaabi ani sɛbɛn minnu kan ka bila hadamana Mahamadu a n'a jɛw ka bolo kan yala n'o bilara a bɛna kɛ gwɛya ye jɔn de ma n'o kɛlen don k'i sen d'a kan min ye ɲininkali tɔ min sigilen don i k'a dɔn tribunal de commerce maaw la min ye i k'a dɔn société énergie durable n'an ko a ma ERD SAR la ale kɔni sigira sen kan i k'a dɔn maa saba de fɛ n'olu ye jɛɲɔgɔn ye Mahamadu Sakɔ ale n'a jɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen n'o ye Bouakari Jalo i k'a dɔn olu de ye hakilinaw ta ka se ka nin cakɛda in sigi sen kan min ye i k'a dɔn sariya dɔw ni yɛlɛma dɔw bolo kan karisa e ka nin yɔrɔ min na e ka nin yɔrɔ ta ko nin kɛra sababu ye sa kow donna ni ka n'u bɔ fo kana se dɔ nin yɔrɔ bɛnna 100 sarada la 42 fo ka se 52 ma i k'a dɔn ka dɔn nin yɔrɔ n'o ye Mahamadu Sakɔ ka se ka o kɛ i k'a dɔn 100 sarada la 48 kapitali social la sɛbɛnnikɛla ko mun ne nana kɛ min ye ERD SAR la a ko i k'a dɔn k'a fɔ u ka wulikajɔ ani fɛn dɔw kɛra ni ka kiiri dɔw boloda kiiri minnu kɔni jaabiw kɛra sababu ye ni ka nin cakɛda in k'a yɛrɛ k'a ko tunu pewu i k'a dɔn fo k'a to a sama ka bɔ min ye i k'a dɔn sanni feere gafere anw ka jamana kɔnɔ min ye n'o sugu kɛra maa min bɛ yen ni o ye kiiri tigilamaw ye ni olu ye jaabi min bɔ ka gɔrɔsi di gɔrɔsi kɔni m'a di k'a fɔ kiiri videra a banna pewu maa minnu bɛ yen ni olu ye kiiri bɛ olu kun kan olu kɔni ni danganaya sɛbɛn fɛn o fɛn ka kan min m'a to u k'o kɛ dalu ye ni k'u yɛrɛ dɔn a ko bɛ cogo min na i k'a dɔn u mago bɛ sɛbɛn o sɛbɛnna kiiri jaabi kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen kan ka bila i k'a dɔn u ka bolo kan nka kabi nin kiiri jaabi bɔli fo k'a bila jaabi labanw bɔli la fɔ bi a ko i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Mahamadu Sakɔ a n'a jɛw min ye i k'a dɔn tribunal de commerce la greffe mun bɛ yen k'u b'a la k'a sɛbɛn ɲini k'u sen don k'u bolo don ka ci kɛ k'a mago bɛɛ lajɛlen sa a t'a la ka sɔrɔ o kuma ko mɛ fɛn ko bɛ a jukɔrɔ min ye i k'a dɔn triomphe du Mali maaw kɛlen don ka ɲininkali kɛ o kuma i k'a dɔn wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kan ka sigi sen kan u ka fɔ la waasa nin sɛbɛn minnu bɛ yen n'a ka kan ka sɔrɔ i k'a dɔn ni maaw fɛ i k'a dɔn ko ni bolokoli ma bɔ min ye npogotigi ka npogo o ka segin a ma o man ka kɛ baasi ye numukɛ fa fɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ triomphe du Mali la u ka bidon bɔli la Amadu Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila gɔngɔlaw